balima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmani Erik Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na février kalo tile 6 ka taa bila karedon na février kalo tile 12 dolo jate la fonɛnɛ kalo filanan tile 17 dafala ka bɛn bi ma ka n'a bila fonɛnɛ kalo filanan tile 23 la doloba min nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na o ye doloba fila ye ni an b'a wele ko santi ale ni gidinti ni doloba fila nɔrɔ de barikalen don ni o ye verso mɔgɔw ka dolo ye o b'a a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na ni wagati in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ su ale bi taa jɔ fo 15 heures 10 minutes su ka jan ale bɛ taa fo ale bɛ heure 15 de kɛ donc tile an bɛna ye heure 8 de bi tile ganfɛla bolo ni wagati in kɔnɔna na ka da wagati yɛrɛ cogoyaw kan ani wagati suma cogoya o kɔrɔ b'a yira su ka jan ni tile ni heure 6 ani miniti 20 ye an bɛ wagati min na sisan nɔ su ka jan ni tile heure 6 ani miniti 20 kamasɔrɔ su ale ye heure 15 ani miniti 10 donc tile ale tile ganfɛla ale heure 8 ani miniti 50 donc su ka jan ni tile ye ni heure 6 ani miniti 20 ye an bɛ wagati min na o de b'a to an bɛ wagati min na sisan nɔ su bɛ kɔn ka ko tile ban ka di ka da wagati cogoyaw kan an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka wuli sababu kuraw olu bɛ se ka bɔ aw ye ni wagati ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw minnu bɛ ɲinini na aw minnu bɛ fɛ ka ko kura dɔw daminɛ aw minnu bɛ ka ko dɔw ɲini bele mɔgɔw kabi wagati ɲa n'a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ aw bɛ se ka wuli ka sababu kuraw k'olu ɲini a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don aw ka wuli ka jɔw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka garisɛgɛ kuraw k'olu lase aw ma gɛlɛya tɛ aw ka dɔgɔkun kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka gɛlɛya dɔw ɲɛsin aw yɛrɛ ma n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigi o bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw yɛrɛ ka cɛsiriw olu bɛ se ka garisɛgɛ lase aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi o bɛ aw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw k'aw kɔlɔsi yɛrɛkɛliw olu bɛ sɔn ka na se aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ kamasɔrɔ dépense inutiles ka musakaw bɔ a yɛrɛ t'a dɔn kasabi ninnu donna fɛn minnu na bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ waleya kɛ aw ka sɔrɔ bɔtaw aw ka hakili to olu la n'o tɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma ani sumaya walew k'olu don aw ka ko la donta o fanga ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɔta kan bɔta de fanga ka ca a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ aw bɛna kɛ sababu ye k'aw bolosu aw yɛrɛ ɲɛna nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka n'a bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye sira caman fɛ wa aw lamɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana na aw bɛ se ka aw kɔlɔsi basigibaliyaw olu bɛ se ka don aw ka ko la ka sababu kɛ mankanw ye ani aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛlaw mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw olu kun dalen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ aw ka se aw dusu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ o la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka n'a bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ waleyaw olu sabatiliw ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma minnu bɛ papiye kow la walima minnu bɛ fɛ ka ko kura dɔw boloda sira kan dibi bɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka se ka dɔgɔkun ta ni hakili ye aw kana foyi forcer aw kana dusu bila walew ɲɛfɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka
gɛlɛyaba de lase aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ faratima walew olu bɛ se ka aw sɔrɔ ka se ka baga aw ma k'aw bolofɛnw k'olu daraki olu bɛ se ka se aw ma ni wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw sen ka suma yɔrɔ yɔrɔ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la yen yɔrɔ ninnu fanfɛla la kamasɔrɔ bengani walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ sira caman fɛ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la a bɛ se ka wasaw ani kunkɔrɔtaw k'olu sɔrɔ kamasɔrɔ donbolo olu bɛ se ka kɛ aw ye cadeau bɛ se ka kɛ aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la fɛn min i ka dɔn k'a fɔ kalo ni o ye lini ale bɛ aw ka so le 6 donc o bɛ a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka sɔrɔbaw kɛ nka sɔrɔ ninnu fana bɛ se ka yɛrɛkɛ aw bolo ni aw bɛ se aw bɛna sɔrɔ kɛ aw ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la musakaw kɛcogo fɛ ani dépenses kɛcogo fɛ n'o tɛ gɛlɛya tɛ dɔgɔkun kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun ka di aw la ni k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la wasaw ale ni kunkɔrɔta aw bɛ se ka olu sɔrɔ sira caman fɛ wa aw ka cɛsiriw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka baara kɛ kilennenya ye kamasɔrɔ danaya o mɔgɔw ka danaya o ni wagati in na mɔgɔw ka danaya bɛ se ka nafaba de lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka ni aw ye sira fila tagama ka walima ka jɛngɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ se ka don aw ka dɔgɔkun taabolo la mardi ka taa se fo jeudi ma kalo a bɛ a ɲɛɲuman kan aw ka sokɔnɔna na o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka wasa ninnu ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se kunkɔrɔta minnu ni aw b'a sɔrɔ aw ka se ka hakili to a la ka se ka baara kɛ ni kunkɔrɔta ninnu ye aw ka cɛsiri o de kɛla sababu ye ka se ka wasa ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ ka girin ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se k'aw ka dɔgɔkun daminɛ kɛ cɛsiri wagatiw ye nka a sɔrɔ aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka tɛmɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔw kan wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se aw bɛ se ka olu sɔrɔ sira caman fɛ k'a daminɛ vendredi la le 10 ka taa se le 11 ma ni o ye samedi ye kalo o b'a ɲɛɲuman kan aw ka sokɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun laban basigi minnu ni aw b'a ɲinina ka se ka olu lase aw ma wa farigan bɛ bɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛna dɛmɛ sɔrɔ sira caman fɛ fiɲɛbɔda bɛna kɛ olu ye sira caman fɛ ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw bɛ se dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw mana dekun mun sɔrɔ o dekun bɛ se ka ta ka aw bolo da nka dekun ninnu tɛna kɛ ko mɛntaw ye o bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ fiɲɛbɔda sɔrɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ aw jijalen don kosɛbɛ wulikajɔw olu bɛ aw kun kan kosɛbɛ jigiya siraw fɛ fo ka taa se baaraɲɔgɔnya siraw fɛ wulikajɔw olu bɛ aw kun kan nka i bɛna ye aw ka wulikajɔ ninnu tɛna se ka sabati ka kɛ aw sago ye i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na kamasɔrɔ jigiya sira kan layidukan caman bɛna ta aw ye hakilisigi olu bɛna se aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ aw ka wulikajɔ ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ i b'a fɔ sɛgɛn fu kamasɔrɔ aw bɛna sɛgɛn minnu kɛ aw tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka farifaga lase aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire kawula kalo sabanan denw ni dɔgɔkun kɔnɔna na banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma sira kan
aw ka wuli ka jɔw la i bɛna ye gɛlɛyaw bɛ se ka aw sɔrɔ sira caman fɛ wuli ka jɔw olu man di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukanw olu tɛna bɔ a sira ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fariganw aw bɛ se ka aw sigi ni olu ye wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mana juru minnu don a ka gɛlɛ aw ka se ka olu sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ka dusu bila wa aw ka kan ka aw ta kɛ jateminɛ de ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ hakilisigi aw ka kan ka o kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen aw bɛ jaabi minnu ɲinina olu la aw tɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka kɛ aw sago ye yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ o b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka aw muɲu aw bɛna baara minnu kɛ aw bɛ se ka aw jigi da o sɔrɔw kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma wa aw kana a ɲini k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa aw ɲɛna siraw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun gɛlɛya tɔ bonya ni fɛn min surela mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ basigibaliya b'aw ka sira kan kamasɔrɔ kɛlɛ bɛ se ka na ni basigibaliya minnu ye ani mankanw olu bɛ se ka na ni basigibaliya minnu ye olu b'aw ka sira kan aw ka aw kɔlɔsi mankan nasira bɛɛ lajɛlen fɛ wa jamana yɔrɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ aw bɛ se ka kungo ani maloyalako ani lagosiw k'olu sɔrɔ jama bi dalajɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a yira k'a fɔ fo aw fana ka se ka aw basigi ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔ balilenw kan sɔrɔ minnu bɛ se ka bɔ yɔrɔ jan fɛ walima aw yɛrɛ masuruma mɔgɔw yɔrɔ la aw bɛ se ka aw jigida o sɔrɔ ninnu kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw fɛlen don kosɛbɛ aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ halisa aw ka sinsin ni aw ka ni dugawu ani aladeli ni sarakaw ye kamasɔrɔ aw yɛrɛ dalakanw olu bɛ se ka nafa caman lase aw ma wa aw bɛna kanu aw dalakan fɛ hali n'a sɔrɔla sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ aw kanunen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka présence olu bɛ se ka wasa min lase aw ma ni aw y'aw to yɔrɔ jan fɛ ka se ka weleliw kɛ o mago tɛna dilan aw ye a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ ka wuli ka sabara don aw ka ciw ani aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ o ka ca la ka yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka aw tigɛ da a camanba kan nka sɔrɔ siraw olu sinsinnen tɛ kosɛbɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de la aw bɛ se ka bali ka sɔrɔ balilenw kɛ nka aw ka timinandiyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko kuraw k'aw bɔ ko kuraw kalama ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye n balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna lundi don ni o ye février kalo tile 6 ye ka taa se kari don ma ni o ye février kalo tile 12 ye a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na doloba fila o nɔrɔ bɛ yen nɔ halisa nin wagati in kɔnɔna na sɔni an bɛna sɛnsɛn ka se fonɛnɛ kalo 3nan ma halisa an bɛ fonɛnɛ kalo 2nan de kɔnɔna na kunnafoniya mun bɛ yen nɔ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan halisa an bɛ wagati min na a b'a yira k'a fɔ su o de ka jan ni tile ye nin wagati in na kamasɔrɔ su ale bɛ heure 15 ni miniti 10 ale b'o de kɛ journée fɛ tileganfɛla dugu jɛlen donc journée ale bɛ heure 8 ani miniti 50 de kɛ donc o b'a yira k'a fɔ heure 6 ani miniti 20 o de bɛ su ani tile cɛ su ka jan ni tile ni heure 6 de ye nin wagati in kɔnɔna na o kunnafoni de tun bɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka tila ka aw ladɔnniya tuguni halisa san safinɛw a bɛ ka di kamasɔrɔ wagati la bele mɔgɔ caman ye wele wagati la bele mɔgɔw ka kɛfɛnw minnu tun bɛ kɛ safinɛ in na kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka parfum kun sɔrɔli gɛlɛya la dɔɔni nka an bɛ wagati min na an ye u ka parfum bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc sin bɛɛ ka safinɛw olu bɛ yen nɔ kamasɔrɔ n'i ye a laɲini kɛ a bɛ dilan i tɔgɔ la k'i ka tamasiyɛn n'o y'i ka sin ye k'o kɛ a kan san kɔnɔna
k'a daminɛ 2023 in bɛɛ ni i sela ka dɔ sɔrɔ a la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi masiba ko caman ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ n wele kan fo n ka foli bɛ u fana bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ sigi ka nin wagati kibaruya in kɔnɔ n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye minnu b'a an suit YouTube sanfɛ TikTok sanfɛ n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ halisa Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati.